An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 6 na juin kalo don bi o tile 15 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye furanjɛla kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 11 na don hejira san 1442 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga la ale ni ministre ye sigili min kɛ kari tɛmɛnen na a ye kɔrɔfɔ caman f'u ye fasoden caman y'a yira k'a fɔ k'o ye faso ɲɛta ye o kumaw kɛra fɛn jumɛn de ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tulo ma da min y'an ka finitigi bonda 2 ye garde national ani polisilakaw olu kɔni bilama kelen bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na k'o sɔrɔ kɛ o maa dɔw n'i y'a sɔrɔ garde national maa dɔw ko gɛlɛya tara ka ɲɛ soma polisilakaw fɔ kɔni kɛra sababu ye olu ka wulikajɔ kɛ ka wulikajɔ kungelen ka ɲɛsin polisilakaw ma ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tulo ma da furanjɛla fanga min b'an ka jamana kɔnɔ u bɛna baara kɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Lakanabaliya hukumu kɔnɔna na min ye Moti marabolo ye ka taa jɛnɛya fanfɛla fɛ ko dabɛ maaw ye bisunɔgɔtolu ye baganko senfɛ o waati kelen kɔnɔna na dinanguru kɔni datugulen bɛ gɛlɛyaba bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen maaw ye sira di kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka lana k'a fɔ an ka gouvernement kura min n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga ye ale sigilen kɔfɛ n'a ye ministre sugandi min ka dɔn k'a fɔ karido ani ministre ka lajɛrɛ kɔnɔna na Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ fasoden caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye Mali ɲɛta de a ye kuma caman fɔ ministre ɲɛkɔrɔ a ko de a y'a yir'u la k'a fɔ ko wele kun ye fɛn min an ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn dɔn o kɔfɛ baara minnu bɛna kɛ ka se ka da solu bɛɛ lajɛlen ma a da sira ma ka fɔ furanjɛla fanga min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'u b'a kɔnɔna na ko kalo 9 in kɔnɔna na a bɛ fɛn min fɔ bɛɛ lajɛlen k'i jija dɛ wa ministre kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ne bɛ k'a kɛ tan ne bɛ k'a kɛ tan o tɛ dɛ fasodenw hakili ye min ye ko ministre kelen bɛɛ lajɛlen de kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka don da fɛ Dr Kokala Mayiga a da sira ma ministre ɲɛkɔrɔ a ko n'Ala sɔnna ma furanjɛla fanga in kɔnɔna na hakili minnu bɛ yen n'u bɛn'u ɲɛ soma joona joona a bɛ daminɛ olu yɛrɛ la ni bɛ forokɔnɔ jiri tigɛ k'i k'a fɔlɔ si la n'o ye jiri mandi ye wa ni Ala sɔnna ma jamana kuntigi n'i y'a sɔrɔ o ye Asimi Goyita ye o ye kuma min fɔ a ka kɛlɛnkɛsiɲɛ don n'o tɛ dɔ ye dɛ ka dɔ bɔ musakaw la ko baara bɛna kɛ ministrew bɛɛ lajɛlen e ka dɔn baaraw bɛna sigi sen kan u k'a dɔn ko jamana kɔnɔna na olu minnu ye ɲɛmaaw ye u ka musakaw k'olu kɔni bɛna bɛrɛ bɛn de k'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya a da sir'o ma a y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ u fɛ ko kura min ye ka dɔn k'a fɔ hakɛ ɲininaw jamana kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ ye syndicat lafasali tɔnw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ u fɛ ka se ka sigikafɔ don u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ a da sera ma ko kura u ɲɛkɔrɔ a k'a bɛ fɛn min f'u ye wulikajɔ min bɛ yen n'o ye labɛn ye tuguni n'o fana bɛna kɛ ministrew ale n'a ka ministrew fɛ k'o dɔ ye mun ye min ye ka dɔn k'a fɔ M5 RFP gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an balana k'a fɔ olu ka wulikajɔ min kɛra maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kasara la u ni na k'o baaraw kɔni olu baaraw bɛna sigi sen kan o kiriko ni Ala sɔnna ma k'o baaraw bɛna kɛ olu fɛ a y'a yira ko kura a k'a bɛ fɛn min f'u ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna na kalo 9 in kɔnɔna na k'u bɛna fɛɛrɛ balilen tigɛ k'u tɛgɛ da u kisɛ kan k'o baara kɛ fo k'a s'a dan na Choguel Kokala Mayiga da sera ma ko kura ministre ɲɛkɔrɔ a ko an ka jamana kɔnɔna na bi maliden bɛ se ka lafiya cogo o cogo fɛn min ye basigi ni lafiya ye sɔrɔdasi kunda ka se ka sɔrɔdasiw ka fɛɛrɛ balilen tigɛ Mali kɔni u bɛ se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ mara ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɔra yɔrɔw la ka sɔrɔ kɛ lakanabaliya olu bɛ se ka segin ka taa cogo min na ko n'Ala sɔnna ma k'u bɛn'o baara sigi sen kan Choguel Kokala da sera o ma a y'a yira ka kɔrɔfɔ la ko kura a ko fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ bi n'o bɛ nani Mali kɛ kelenya ni Mali kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ma ko baaraw bɛna sigi sen kan a ko kalata min bɛ yen n'o de kan ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa ye ka bila Mali kunna olu kɔfɛ k'u bɛn'o baara kɛcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Dr Choguel Kokala Mayiga ye nin kuma minnu fɔ maa caman yira k'a fɔ ko nin kuma ninnu kɔni tiɲɛ ni Ala ka kan ninnu fɔra cogo min na n'a kɛra ten k'o b'a jira k'a fɔ Mali kɔni k'a bɛna siratigɛ jɛlen kelen minɛ
maa caman yɛrɛ ka fɔ nin kuma minnu fɔlen filɛ ko nin nisɔndiya kuma ye a ye min fɔ ministeriw ɲɛkɔrɔ k'a jir'u la k'a fɔ n'Ala sɔnna ma o tɛna mɛn bilen nin dɔ fɔra yɛrɛ kɔnɔ u ni jamanatigi n'i y'a sɔrɔ o ye Asimi Goita u n'o kan ka ɲɔgɔn ye k'u ka conseil des ministres fɔlɔ ka se k'o kɛ nka kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ ye u bɛ ka nin kuma minnu fɔ fɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka wolo jamana ka ɲɛtaa la ko nana yarabi Ala k'u bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ an ka garde bonda o ni polisilakaw ni waati in na olu bɛ ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ la ko nin kɛlen bɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ k'o sababu kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na garde dɔ n'i y'a sɔrɔ ale bɛ wele de garde in yɛrɛ n'a bɛ wele ko ye Sisogo o garde kɛ in k'ale bɔra ka taa Sutiba a taara ka ci dɔ la a na kɛ k'ale to yen ko polisiw tɛmɛtɔla y'ale sɔrɔ yen o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u y'ale nɛni k'a k'a yannɔ ta ka bɔ u ɲɛ ten ale kɔni ma kuma o yɔrɔnin bɛɛ la k'u tila k'ale cɛ ka kɛ mobili kɔnɔ ale y'a ka sɛbɛnfura bɔ o bana ta u ma sɔn u taara n'ale ye o kuma fɔra waati min na o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama ye yaasa k'a bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ d'an ma ye Sisogo yɛrɛ a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Ne nana dumunimina de la n cousine fɛ Sotiba donc n nana sukɔfana de minɛ a bolo ne nana ka sɔrɔ da sɔgɔlen don ne kilasonne la a denmuso bɔra ka na da yɛlɛ ne ko a k'i jɔ moto kɛrɛfɛ n ko n bɛ yɛlɛ ka taa foli bila cousine na ale bɛ so sanfɛ donc ne taa foli bila ale la en même temps ne dumuni jiginna ka na parce que moto jɔlen kun bɛ da la de yanni ka bɔ dɔ kana moto ta donc ne ko ale k'i jɔ moto kɛrɛfɛ donc ne seginna ka na moto kɛrɛfɛ sisan ne 10 000 de di ale ma n k'a ka gâteau ni fɛnw labɛn k'o di a ma parce que ne bɛna taa mission dɔ la donc n k'a ka gâteau labɛn nin tile fila kɔnɔ ka di yan ne bɛ k'o ɲɛfɔ o ye polisiw ka patrulkɛlaw pick-up fɔlɔ tɛmɛna filanan tɛmɛtɔ la olu ko hey kiti o ye ne nin tɛ ne ko ne fa ko nin fana y'a sugu jumɛn ye un coup ye mobile la jɔ k'i pan ka na u bɛ ka na dɔn ne ye présenté ko garde Ilio Sisogo ko sans fils de sang u ye ne ka moto cɛ ka tila ka ne yɛrɛ cɛ ka don mobile kɔnɔ sisan fo bɔli ni bɔ a kɔnɔ an nana commissariat la ne ye n ka carte d'u ma cogo u ye carte la file ko sans fils de sang donc ne fana ye commandant Dansa wele o kɔni nana an sigilen don Dansa mago b'u ka ɲɛmɔgɔ mɛn na ko u y'o wele ko u bɛ sira la ka na donc u ye ne ka moto di yan mais u ye bugɔli u tɛgɛ sira ne ma en même temps u ye ne nɛni donc Dansa u ka ko tɛna bila ten. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Sisogo kan ye n'i y'a sɔrɔ baara in bɛɛ lajɛlen bɔra ka k'ale yɛrɛ min na nin tun y'ale kan ye tuma min na n'o kɛra o kunnafoni carilen kɔfɛ Sevara ni Mopti garde minnu bɛ yen olu kɔni wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka jigin bɔlɔnbɔlɔ kɔnɔna na polisi minnu bɛ yen n'u ɲɛ sera olu ma ka taa olu mafiɲɛya kosɛbɛ ka dɔw sama ka jala yɛrɛ kɛ dɔw ɲɛ kan nɛni sugu caman bɛ yen k'o da dɔw kan k'a fɔ ko munna polisiw ye nin kɛ olu ka maaw la an b'a ladan k'a fɔ tuma min na n'o kɛra k'u bila la bɔlɔlɔw sanfɛla la polisiw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la GMS kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ min kɛra u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini ko nin mana kɛ cogo fɔcogo tun b'a la k'a sɔrɔ bin ta nin kɛcogo ye polisiw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ adjudant Kamate ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye adjudant de police José Kamate kuma ka gɛlɛn ma dɔɔni quoi parce que an dusu kasilen don kojugu polisiw dusuma kasilen don bi kojugu ka sababu la ko min kɛra Sevare ani Kayi anw synergie polisi syndicat bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuru min kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma synergie an bɛ wele la se polisi bɛɛ ma u ka wuli u cɛsiri u ka danna u ka to an kɔ don nataw la hali don jan tɛ lagosi min dara an kan ni Ala ni kira sɔnna a ma a lagosi a tɛ se fila wa a bɛ danni ma an b'an profiter ni canal la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye u k'u hakili to ni situation na c'est une situation très sensible an yɛrɛ b'a dɔn bi an ye ko min kɛ a ko ka basigi ka se nin ma donc an sigilen don an bɛ k'u lagɛ wa an ɲɛ b'u la don nata la don mɛta tɛ dɛ na anw y'a dɔn k'a fɔ ni situation k'a bɛ fɛ ka négliger ou bien ka a bâcler ka bila an bɛ wuli ka jɔ wa a bɛ lakale fana parce que an bɛ labɛnw na labɛn ma ban labɛn caman kɛra bi mais a ma ban syndicat bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a polisiw kana GMS kɔnɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jama kungo kɛ bɛɛ de bɛ bɔ hakilina min b'anw na an bɛna action minnu poser an b'a f'u ɲɛna u k'a faamu yanni an k'a kɛ mais an bɛ min fɔ mɔgɔ ye a bɛ mɛn ka lakale ni fama m'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko la an tɛ yan ni baraji. an b'a lɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ polisilakaw la ni tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na maa caman ka kɔrɔfɔ la ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a mana gɛlɛya cogo cogo ko nin kun tɛ nin kun ye u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ maaw jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko ninnu de kan ka Amadu ni Kufani yada gale minɛ ka di maaw ma n'a fɔra k'olu yɛrɛ ka daga kɔnɔna na k'olu yɛrɛ dama kɔni ko ka taa gɛlɛya d'olu ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se nin ma k'o ye gɛlɛya ko ba ye n'i ka wulunin da sira min na n ka filɛ maaw fɛ
ebe klebe gwaina eti si seyoro lambe dugo de ke ala ka ko bla benyo nya mene ko na basigi ni lafia o bise ka nga jamana soro choko minna namburai ambalo dan ka fo bi mi ka do ka fo jene marabolo yi dabolu yi snogo tu yi ka so ka ku ga baga ngoni gele bakani o do ne mu ga daga ko na baga e ka do marfatigi do keleme ka baga unche wa munu be dugo ko na ulu tse ka tayro la munu be ko ka ulu soro lente jene ka do ba shira dama angalame anya feli yoro mi sisan kon misu be jadi su de bulu misi munu be jene dugo yere kono o be donzo ga marala inti se ka misi teme ni ma warsa o misi munu be ge misi nunu ina fo misi munu be ta fo morientan fani afan dugu do bursu kono dugu do be jene wa fo yoro ma ko yonga abe pondori kono na yo malo sene yoro ina donc jene fla be ka misi base misi munu mina abe ta misi ba fla ani kola donc jadi sude unya an kuntara négociation na pour que fu misi dama o klala ka fo kono ulu koni misi munu mina o kono kanga hakli bola mais musu munu ba ambolo dugu kono ambe ka birika nono ferola o hakli bulo de na tour bulo de la mais munu bu bolo koni ko o keru tay kaba wallahi jene koni an jole ma se na madade chokoroba o bebe kasina andum balo e misi torondi ante fenwere do jena ante sena do ante frendo misi doro a jokorame kundo o afla kundo a be misi minena a be de minena wallahi jene kaw koni usiglente de mais misi mum bu bolo umata yoro janna gouvernement se ki se do ala dozo kon se ka foy kenna fonu sora suktaru entouré mu kun sera ka doni misi mu murtare ou bien burkina aya akoni sperambolo akera kasara yambolo de wallahi jadi su do dozo tere misi munun be jene dugu kono dozo fana ba fo ku ti se ka batike fika war do sa salon anye 4 millions sara nyina fana an dozo anye 6 millions de sara donc vraiment an koni ante dozo kola ante jadi su kola amba flabela ni tugura dozo ko jadi su ba fo mun na tura dozo ko ni tugura jadi su ko dozo fana bi ke an koni kere namugula soko de ya ubolo saw na yu je to ko batike vraiment ani ko koni blakata de président ani premier ministre ani madi sorasi vraiment sorasi tam fe de atanga yoro la jenere du goni jenere ba fe gachi ambaloran ka foni tuye shira do kain ka bo jene yoro korobay bi anga jamana kona na fere balele ka sega tike anga jamana e ka do ka bla lakana mene kona na uye malide famba balele ka ni soja de ala ka keti no tanga jamana kona na bi yoro bado be jema benye bole do yoro munu fe nengela nundi tara kata nyesu yoro makokura munu ye dabal bankuye ne dogono ka maralaje kana bi kana jene maralaje ka kla kata kurmare laje nunu ye yoro koroba ye kamini ka do ka fanga jamana ka yireta umake yoro munu be ni tamashe ma yoro do kusobe ka kla ka ngele utaka nyesu ruma o de ba jira ma jamana ka foko malikoni kwa tobe akukala ni dibulo o tuma fere balele ka sega tikanga jamana ka sega amene konana ala ko akla ni ko sobati namborai ambalona ka fo bi mi ka do ka fo dinanguru ka ufe ako gelelembe de ambalona ka fo menene ko fe kalo kele ni ko ni machibo machido o maga munu be nulu kuna funu be sena koro marabulo kona dinanguru ka ulu munu be ni asuru be ko ye franyo ke ka kuna funla wele ka nyefoli ko luye o kene kan Dr Edo Angale Lame ne to Dr Edo Gindo ne secrétaire développement association des jeunes du Mali ne au secrétaire par rapport au développement Chami be dinanguru bi abe centre localité chamana chambe ambago konana akira gele abay ne ko mi fo anga famo nyana ko ka fembeke ko ka seka ta sécurité sigi yoro inai ko seka mo la kana ko ka fon la kana femi do abe bede wele abe seka be kana soro be gele mi kono ala ko ne ba do amano be seka foto moto to mo wele beta wele ka wuli ka jo ka seka ta nye centre moma no ba centre mo te mo be ni ko en konana ko saka ta wula de mela suma ko saka la fia to na ambalona ka fo ni tuye Dr Edu Gindo ye kenen kan franyonga yi anyama tuye ma mimbolo oye Amadou Ayan ale dinangurka ya ikuma mi fo ofle anana mi fo awe anko Mali crise bi Mali konana gele mi Mali kan pi a madamine pi adamine na amena adamine fana o kore mi mara chugo manya folo o de yake Mali be ni gele en konana parce que ni mara chugo manya munun kanga mara an lakana ulute utuga yoraina donc o be na ni gele ay mo be loi ke wira usagoye donc ango kare kana ni jatimine ke Mali be gele min konana
dugu caman bɛ bi u wulilen don parce que u ka dugu jenina u y'u gɛn ka bɔ u ka sigidaw la u taara yɔrɔ wɛrɛ u ka ca an ko yɔrɔ caman fana bɛ yen u tɛ se ka don mɔgɔ tɛ se ka don u ka dugu kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔ an ko Farabugu b'o la bɛɛ y'o kuma mɛn Farabugu min kɛra Farabugu an ko n'i taara Douentza mara la nin ye san 2 ye Mondorokaw olu fana bɛ a ɲɔgɔn na u tɛ se ka mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ tɛ se ka bɔ Futuna Sodasiw kɔni sigilen bɛ o yɔrɔ in na san 2 u tɛ se ka sɛnɛ kɛ an ko o don nin ye tile 3 tile 4 ye denmisɛnnin 2 tun taara k'u bɛ taa bin tigɛ ka na di baganw ma u y'u faga kungo kɔnɔna na an ko n'i nana Koro fan fɛ Bamba Kasa o fana gɛlɛyaba de bɛ yen mɔgɔ ka se ka se u ma parce que n'i ma tɛmɛ kuru sanfɛ i tɛ se ka don tɛmɛ yen i tɛ se ka bɔ Koro ka taa Madugu ka bɔ Madugu ka taa Bamba ni Kasa an ko gɛlɛyaba de b'o yɔrɔ ninnu na tile 2 in na fana an y'a ye k'a fɔ Dinanguru min bɛ Koro mara la o fana kelen bɛ k'a kɛ bulukisi ye Farabu ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ se ka don olu tɛ se ka bɔ donc o gɛlɛya in kama n'i taara Dinanguru bi fosi tɛ yen parce que bi y'a tile 40 Banbaciw kelen bɛ ka dugu lamini ka fɔ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso fura foyi tɛ yen bagan minnu bɛ yen bagan bɛ ka sa parce que aw b'a dɔn togodalaw la bagan tɛ se ka kɛ dugu kɔnɔ baganw bɛ dugu kɔfɛ de zonw bɛ ka taa ni u ka baganw ye ni dumuni ma se ka fɛn bi tileman don baganw bɛ ka sa ji fana tɛ yen ji bɛ ka ban kɛ donc an ko Dinanguru ni taara bi fosi tɛ yen parce que maa ba tan de bɛ dugu in kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Ayan ni tun y'ale kan ye Amadu Ayan kulu in olu ye fara ɲɔgɔn min kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kumatigi tun y'ale u y'a fɔ cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ bi basigi bɛ se ka ka jamana sɔrɔ cogo min na sango u bɛ mara min kɔnɔna na o bɛ se ka lafiya cogo min na o y'a kunba de Ala ka n ka jamana bɛɛ lajɛlen la ka na ne ka basigi lafiya cogo Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen gouvernement kura min bɔra ka sigi faso den caman bi hakila de bi ni furancɛla fanga kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ minisiri ɲɛma ye maa minnu sugandi yalima olu fɛ a kan ka kɛ cogo jumɛn de la an ka fasoden dɔw lamɛn. Donc an b'a to fɔlɔ kɛ baara daminɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ u ka baara taabolo ani jamanadenw kuntilenna mina kɛ kelen an bɛna lajɛ fɛnɛ n'a sɔrɔ ni réforme kan ka kɛ walasa jamana ka se ka taa ɲɛ dɔɔni walasa an ka se ka taa élection na cogo min na pour que ni élection tɛmɛna a ka kɛ cogo la min bɛ malidenw bɛɛ wasa ni président kura min nana o ka kɛ président ye min malidenw bɛɛ y'a choisi walasa an ka se ka bɔ transition kɔnɔna na nka ne bɛ fɛ ka n da se fɛn kelen ma o ye gouvernement ye mɔgɔ hakɛ n hakili la fɔra charte kɔnɔna na k'a fɔ ko gouvernement man ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan nka o ye ministre dɔw k'a la ko ministre rattaché n'o ye ministre délégué. Je pense que au Ronina, Philippe Donik la barala. Parce qu'il y a un ministre souverain, peu importe, n'a pas comme ministre délégué, ça reste tout de même des ministres parce que budget bala ou que personne ne bala. N'a pas que Djamana, n'a pas de dépenser gouvernement fait quoi dobola, ni d'offre à ministre à quelqu'un. Je pense qu'au Kofla, au lieu de t'en en consommer. Bon, gouvernement, on s'y là, c'est un 600, mais c'est qu'à fallait mbamake, en gouvernement là-bas, je pense que Mounou Kumbora, premier ministre Korofe Mokhtarwan, Nana militaire kunda o b'a yira k'a fɔ u ye Mokhtarwan kɛlɛli min kɛ o kɛlɛ kɔni kun ye ninnu mɔgɔ ninnu de an bɛ se k'a fɔ olu mɔgɔw seginna an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ gouvernement in sɛbɛn min yɛrɛ ye transition sigi n'an b'a fɔ ma ko charte ko gouvernement nombre man ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan an taara fɔ mɔgɔ 28 na wagati min na jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la wagati min na olu yɛrɛ ko k'olu bɛna dɔ bɔ terrain de ville ani rang de ministre dira mɔgɔw ma c'est encore min bɛ jamana mɔgɔ siran mais o bɛɛ n'a ta maa dɔw b'a kɔnɔ maa minnu ye maa ɲɛnamaw ye an bɛ se ka dɔw kɛ olu maaw ka to k'u ka baara kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ k'u kɛ baara kɛ an ka dɔw kɛ a ka ɲɛ gouvernement kura min sigila anw tɛ wagati la wagati min na an b'a fɔ sisan a ka ɲi ou bien a man ɲi 25 personnes mɔgɔ 25 je pense que ne hakilina ye min ye olu bɛ se ka baara caman kɛ donc an kana fɔ nin nana nin ma na nin kan ka na nin kun man ka na jamana mago bɛ baara de la il faut que an to yen nɔ u ka baara kɛ de toute façon hali n'a sɔrɔ an fɛla mɔgɔw tɛ u bɛ yan nɔ kalo damadamani dɔrɔn de kama donc o kalo damadamani na an mago b'u la fɛn caman kun jɔlen don parce que gouvernement kun tɛ yen nɔ maintenant que gouvernement nana il faut pas que kumaw ka caya u senkɔrɔ ko misɛnninw ka caya u senkɔrɔ bɛɛ k'u to yen nɔ u ka baara kɛ ne yɛrɛ hakilina na ni équipe in a ka fusa ayiwa gouvernement kura in a kuma fɔra a ɲɛna an tun bɛ k'a makɔrɔ a nana o kɔni tun ye yɛlɛma min fɔ an m'o ye a kɔnɔ nka an b'a to yen u ka baara daminɛ an bɛ u jate minɛ n'a kɛra cogo min na an b'o commentaire kɛ kɔfɛ ni gouvernement min sigira sen kan ne kɔni bolo
bolo fɛn de don parce que n'i ye maliden i ka hakilina bɛ taa min na k'a fɔ ko il faut que an ka essayer toujours an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ pour ka se k'an faso jɔ donc ne ka hakilina ye min ye c'est que mɔgɔ minnu sugandira n'i t'a lajɛ u bɔra yɔrɔ min na u bɔra parti politique min na ça veut dire que n'a fɔra n'u taara ka kɛ ministre parce que ministre y'an ka dugu la quand même il faut savoir que fonction ba de don donc n'u sugandira ça veut dire que u bɛ se ka ko dɔ de kɛ jamana ye donc an ka u dɛmɛ ka o kow kɛ olu fana minnu sen b'a la sisan u ka u hakilina to maliyɛnw na k'a fɔ munna u taara ka faso jɔ ka ɲɛ an b'o dɔrɔn de ɲini pour k'an bɛɛ ka bɔ dingɛ la parce que i kɛra min ye jamana nin kɔnɔna o i kɛra ministre i kɛra président ye i ye citoyen de fɔlɔ donc mali y'an bɛɛ de ta ye an ka mali jɔ o de bɛ na nafa ɲɛ an bɛɛ ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnna fasoden dɔw ka ɲɛ ye furanjila fanga ma ɲɛma kɛlen kɔfɛ ne ka ka ministre n'i y'a sɔrɔ k'olu sugandi ministre ɲɛma sugandilen kɔfɛ ministre minnu sugandi fasoden caman ka hakilila tun ye nin ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'an bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye hukumu kelen in kɔnɔ na min ye i ka dɔn k'a fɔ député Mamadu Jarasuba ka bɔ Baningo masigi Joyila marabolo kɔnɔ na ale yɛrɛ bɛ wele bila ka ɲɛsin fasodenw ma an ka jamana kɔnɔ na bi furanjila fanga in kan ka kɛ cogo jumɛn de la ni kuma caman bɛ bi k'an bɛɛ lajɛlen kan k'o ye k'o to yen bi ka wulikajɔ ta ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin fanga min b'an ka jamana kunna bi député Mamadu Jarasuba ye kuma min fɔ o filɛ k'a ɲini maliyɛnw fɛ k'a fɔ transition min bɛ ka na ni an k'an jija a ka ɲa ni transition ma ɲa mali bɛ sigi kɔfɛ o transition ɲani na o bɛ sɔrɔ mun fɛ o ye ka Asimi dɛmɛ o ye ka Sogɛli Kokala Mayiga k'a dɛmɛ o ye ka gouvernement kura nin k'a dɛmɛ a bɛ dɛmɛ ni hakilinaw de kana to ko n ka don gouvernement na n ka sɔrɔ k'a fɔ ko ne bɛ dɛmɛ kɛ non dɛmɛ dɔ ye mun ye n bɛ min dɔ la i k'o fɔ k'a sɔrɔ hali ni ma kɛ a ɲɛkun dɔ ye an ka to transition nin ka kɛ ka ɲa u bɛna tila don min na bɛɛ k'a fɔ ko mali kɔnɔ mali ye taabolo kura min ta vraiment an ka taa n'o ye ko mali kura tɛ wolo koyi jogo kura de bɛna an na de an ka jogo yɛlɛma an tun bɛ hakilina minnu ta ka kɔrɔ an k'olu bila an ka hakilina wɛrɛ ta min bɛ bɛn ni bi ta ye donc an ka transition mɔgɔ dɛmɛ an ka gouvernement kura nin dɛmɛ vraiment an k'an yɛrɛ ye a kɔnɔ pour que jamana nin a taabolo a bɛ se ka ɲa mɔgɔw fana k'o bila kun na k'a fɔ bi ne bɛ yan bi ko de kɛlen ye faama ye nkalon dɛ maa tɛ min ye i tɛ se ka ko ye dɛ n kɔni b'o fɔ politique mɔgɔw ye i tɛ min ye i tɛ se ka ko ye o tɛ se ka kɛ tubabu yɛrɛ ko ten il n'y a pas de génération spontanée en politique o bɛ yɔrɔ min na nin ye e tɛ min ye ko hakilina dɔ nana fɛn kura dɔ na jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ se ka na k'e ta ka fana o nkalon ye i wolola mɔgɔ minnu ɲɛna k'i mɔ mɔgɔ minnu ɲɛna k'a fɔ ko situation dɔ nana olu ka danaya t'e kan e ka ko ye o nkalon ye o tɛ se ka kɛ cogo si la donc an bɛ min nɔfɛ i ka danaya de sɔrɔ danaya tɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ fɛ i taabolo i ni mɔgɔw cɛ ye min ye o ye a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que jamana nin kɔnɔ bi min ɲɔ ɲanen don o nkalon tɛ kɛ ɲɔ ɲanen de nkalon tɛ se ka foyi ɲa nkalon tɛ se ka mɔgɔ si lamɛn politique la o kɔrɔ di jama sɔrɔli ka dɔgɔ koyi mais jama basigilen de ka gɛlɛn donc a ye juguyabaw dabila an ka jamana kuntigi dɛmɛ an ka gouvernement dɛmɛ an ka jɛ an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo pour que jamana nin hakilina minnu bɛ yen n'o ye taabolo kura ninnu ye an bɛɛ ka don o la pour que a ka se ka nɔbɔ tɛ fɛn wɛrɛ dɛ k'a fɔ alhamdulilayi taabolo kura nin an sɔnna a ma an bɛ taa ni nin ye an kana an dɛ kɛrɛfɛ an kana na mɔgɔw su ka bila ko dɔ la an bɛ waati min kɔnɔ bi transition tɔ man jan donc a tɔ jɛnyɛra ni a fɛnw na o ye mun ye mɔgɔw ka bɛn faransi wo rusi wo n'an yɛrɛ dama bɛnna ala b'a nɔgɔya an bolo a tɛ komi mɔgɔw tɛ faransi fɛ mɔgɔw bɛ faransi fɛ mais an bɛ ka jɔn dɔrɔn faransikaw ka kɛta de la faransikan ka min kɛ moyen min b'u bolo ala ye se min k'u ye ka na anw dɛmɛ ka bɔ an ka gɛlɛya nin kɔnɔ la u ko an ka effort min furuni an bɛ jɔn n'o la o de y'a to mɔgɔw diminen don n'o tɛ faransi k'a fɔ an ye kɛra fitiri wale ye o de la k'a ɲɛ ye dɛ an ye faransi wele an nana mais an bɛ min nɔfɛ faransike a ka dɔ fara ka mali dɛmɛ pour que mali administration ka taa yɔrɔ bɛɛ a kɛra kidali o a kɛra yɔrɔ yɔrɔ mali administration ka taa yen k'a fɔ mali bɛ gɛlɛya la a ka san k'an bɔ gɛlɛya an b'o dɔ ɲini o de y'a to an bɛ kuma caman fɔ faransi ka taa irisiw fana hali n'a sɔrɔ irisiw nana n'o y'a sɔrɔ an maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn fɛ fana an b'a hakilina kelen ta o ye gɛlɛya kelen donc faransi o irisi o an k'an bolo di ɲɔgɔn bolo an k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an k'a lajɛ fana k'a fɔ olu ye maliyɛnw de olu de ka baara bilalen don k'u b'u ɲɛ di mali lakanali la donc n'o kɛra vraiment o fɛnba ye an kana ɲinɛ olu kɔ k'a kɛ komi bi olu man kan ka ni fanga ye olu man kan ka dɔn ni jɔyɔrɔ ye non u ni jɔyɔrɔ ka kan fɛn bɛɛ ka na lakanali bɛ yen mais hakilina min fana b'u la ni jɔyɔrɔ le n'u bilala min na don min na an bɛ se k'o dɛmɛ o la an ka jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne tun bɛ min nɔfɛ k'o fɔ maliyɛnw ye surtout Banikɔ ka denw ye o de ye nin ye. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye député Mamadu Jarasuba kan ye an ye ɲininkali caman k'a la min tun ye ka dɔn k'a fɔ furanjila fanga ko ye nin tun y'o ye a y'a fɔ cogo min an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana ye ne k'a basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ yɛrɛ wolo tɔn ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ furanjila fanga ma ɲɛmaw kɔ bi wa irisi jamana ka na an ka jamana kɔnɔ na o kuma min bɛ yen dɛ k'u ma bila wa ni ala sɔnna ma o baara in bɛ waleya u ye fara ɲɔgɔn kɛ fara ɲɔgɔn in kɔnɔna na u da sera kuma caman ma
Bill ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Aw balimakɛ mankan don camarade Bill Traoré Yɛrɛwolo debout sur les remparts. Ne ka kuma bɛ lase sifinnakaw de ma ka f'u ɲɛna k'a fɔ ko komi kun dalen no Mali kan depuis wagati jan tɛmɛnen n'an y'an sigi k'an bolo d'an sen kan k'an ka sira t'a la Mali ko bɛ ban. Aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Baba Modibo Keita a y'a fɔ wagati dɔ la le 20 janvier 1961 a ko Faransi ma ko aw ka base mun bɛ Kati, base mun bɛ Bamakɔ, base mun bɛ Menaka k'an b'a ɲini aw fɛ aw ka koso n'a ka kasaw ta aw ka Mali to a yɛrɛ ye. O kɔfɛ Baba Modibo Keita ko ninnu ma taa dɛ k'u bɛ to munumunu na Mali dafɛla la ko don dɔ la k'u ni maliden jugu dɔw bɛna bɛn ko ka segin ka na Mali kɔnɔ ko n'o don sera ko o maliden jugu n'u bɛ bɛnbɛn kɛ ka na don Mali kɔnɔ ko maliyɛn kɔ bɛ sɛgɛn kosɛbɛ ko nouvelle génération ko n'aw ma ka jamana ta k'a da aw kun aw ka sɔn an ni ka to a la aw ka sɔn aw denw ni ka to a la ko la ko Mali bɛ yɛlɛma ka kɛ sous-préfecture de la France an b'o kɛnɛ de kan bi. Pourquoi il y a des Maliens olu b'a fɔ ko Faransi bɛ yan nɔ an ka hɛrɛ de kama a bɛ n'a fɔ Ahmed Sékou Touré ko anw bɛ a préféré ka développer an yɛrɛbakun ye hɛrɛ kɔnɔla la ni ka balo ka nafolo sɔrɔ jɔnya kɔnɔla la. Ni tun ye Bill kan ye kɛnɛ kan o kɔfɛ Adama Ben Jara ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko Ben le cerveau ale yɛrɛ tun ye kulu ɲɛmaa ye a tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ kunnafonidaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. K'a fɔ Macron ye k'a y'an ka wele k'a mɛn nka a ma foyi faamu an kan mɛn ko Macron k'an ka jamana to an ɲɛ de y'an ka gɛlɛya in dilan Faransi bɛ ka balo a la kabini don jan e kan mɛn tugun k'i b'i yɛrɛ kɛ o gɛlɛya kelen fura ye k'i ka taa i ko ayi ko Serval yɛlɛmala ka kɛ Barkhane ye bi k'i bɛ Barkhane yɛlɛma ka kɛ Takuba ye ça veut dire an bɛ ka wele min da Macron y'a mɛn nka a ma faamu donc a bolo k'a ni fasoden sugu minnu bɛ ɲɔgɔn na i bɛ don olu hakili ni ɲɔgɔn cɛ c'est que a t'an dɔn filanan ka wele bila maliden sɛbɛn bɛɛ ma juin kalo tile 25 juma jiginnen kɔ nɛgɛ kaɲa 14 anw bɛ bɔ Bamakɔ boulevard de l'Indépendance la Mali fan 14 bɛɛ région bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ka bɔ bɛɛ k'i mobiliser ani maliden fɛn bɛɛ sigilen bɛ jamana kɔ kan an ka bɔ nin ye tabalen gosilen ye wa maa wɛrɛ tɛna bɔ diɲɛ fan wɛrɛ ka na Mali bɔ bolo la kira wɛrɛ tɛ ci an sifinnakaw anw ni Macron de b'a bɔ ɲɔgɔn na wa nin y'o waati de surtout an ye jamana ɲɛmɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ka jɔ n'o ye Assimi n'a ka cɛdenw ye donc a wajibiya mɛ anw kan Faransi bɛ sama min na bi ni Macron panikelen don a bɛ ka sidɔnbaliya kuma caman fɔ o wagati kelen de anw ka ɲi ka jɔ jamanadenw kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔfɛ ka wajibiya an bɛ fɛ an ka jamana ka taa sira min kan ko wajibiya jamana ɲɛmɔgɔw kan teliyala an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni irisiw ye pour que lakana lakikaw bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na kɛlɛ kɔnɔ kuma dɔ bɛ fɔ dɔ tɛ fɔ jigiyaba b'a la parce que Assimi tɛ kuma et puis ni Macron kumana Barkhane ko kan o ye Sahel de u yɛrɛ t'o de fɔ a ko jamana duuru wa ɔ tɛ Mali kelen munna u bɛ fɛ Mali kelen ka kuma parce que fɛn bɛɛ bɛ Mali de nɔfɛ maliyɛn 15,000 de sara san 9 anw de ka dugukolo 100 sarala 80 t'an bolo dɔ bɛ Niger dɔ bɛ Burkina mais Sahel tɛ yen sa Mali ko de don o de la kuma in bɛɛ ye kabini Assimi ye don min bandaw la jɔ Macron ko ale tigɛ bɔtɔ filɛ Mali kan u yɛrɛ de bɛ sen na bɛɛ k'a lajɛ dɔrɔn évolution situation bɛ ka kɛ cogo min Sahel ko bɛ yen yan o ko de bɛ sen na n'u y'o fɔ an fana bɛ zen Sahel utiliser comme olu b'a utiliser n'a ka d'u la Sahel président tɔ a ye taa k'olu ka kuma Assimi tais-toi kana kuma agissons seulement an ni Irisiw ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye la Russie est prête a fɛn bɛɛ jalalatigɛlen don wa a bɛ sira ɲuman kan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Jara ni bɛɛ lajɛlen kama Ben le cerveau ni tun y'ale kan ye lajɛrɛ min n'u bɔra ka wele bila bɛɛ ma wa k'u bɛna fara ɲɔgɔn kɛ jumadon ka ye kɛnɛ kan ka se ka yira diɲɛma na k'olu bɛ Mali kɔ wa u bɛ fɛn min fɔ Irisi jamana kana an ka jamana kɔnɔ na o kɛlɛkɛcɛw kana basigi kama an bɛ dugawu de kɛ min da ka di an ka jamana Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ lujuratɔw ye fara ɲɔgɔn kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ tiɲɛna Ala ka kan k'olu kɔni ka hakɛw dara kelen bɛ u bɛ kalanw kɛ u tɛ baara sɔrɔ u kɛmɛ kɛrɛfɛden ye jamana kɔnɔ na u kɛnɛ kan u ye kuma min fɔ an ka dɔw ka sira lamɛn. An y'an ka kalan kɛ gɛlɛya kɔnɔ a gɛlɛya an bɛ se ka to a la an ye gɛlɛya sɔrɔ kalan na an fara kalan na ka tila ka segin tugun k'an bɛna baara maɲuman ko ɲini kabako don quoi anw ni tɔw tɛ se ka kɛ kelen baara ɲini hokumu kɔnɔ parce que nous sommes des personnes diminuées parce que se tɛ anw ye tabali tɛ anw ye donc état bɛ k'anw kɛ maaninw ye mɔgɔ t'an ka ko la. Lujura y'a damana ko ye i ti baara la o y'a damana ko ye tuguni donc degun camanba de b'an kan ne ye électromécanique de kɛ BTD ne tilala 2011 n tilala ka kapu fana kɛ électricité la n y'o sɔrɔ mais jusqu'à présent n ti baara la n ti fosi la n sɛgɛnna sokɔnɔ dali la lujura bɛ n kan i bɛ hami n'o ye i tɛ baara la ka fara o kan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ka sira ye
kulu yɛrɛ ɲɛmaba n'i y'a sɔrɔ ye Sidi Mohamed Kulibali ale yɛrɛ kuma ta lujuratɔw tɔgɔ la ye kuma min fɔ gɛlɛya min b'u kan an ka lamɛn. Dekun min bɛ anw kan anw lujuratɔw an minnu ɲɛ tɛ ko la an minnu farikolo golo tɛ sɔn an minnu kuma ka gɛlɛn an ma an minnu sen t'an bolo an minnu hakili dafa baliya banna k'a da communauté internationale tulo kan k'a fɔ Mali jamana kan ka décret d'application min ta pour que ka an ka loi k'o bila ba la o décret tali min ma kɛ o kɛlen don ka lujuratɔw tɔɔrɔ. Donc an ka laɲini a belebeleba yɛrɛ o ye décret d'application ye parce que charia voté l'Assemblée nationale fait 2018 a fɔra de ko ka décret d'application kɛ a la pour que lujuratɔw bɛ se ka loi in k'a nafa sɔrɔ. Donc o décret min ma ta o de ye laɲini ba ye k'a ɲɛsin gouvernement ma laɲini o ka ta. Bon ni décret in taara an ka laɲini spécifique o ye baarako de parce que an ka collectif des handicapés diplômés pour l'emploi an ka laɲini yɛrɛ ye baarako de. Donc le fait que décret in tɛ yen a kɛlen don k'an ka baarako k'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya dossier dɔw bɛ fonction publique la dɔw bɛ service wɛrɛw la u bɛɛ bannen don ka tali kɛ ko parce que ko loi tɛ yen an ka tali ko ka se ka a couvrir juridiquement fo an y'a estimer k'a fɔ Mali lujuratɔ o bɛ taa $2 ani dɔɔni. $2 ani dɔɔni o hakɛya lujuratɔ de Mali kɔnɔ u bɛ degun kɔnɔ u bɛ ɲani suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Donc décret in tali de bɛ na k'a kɛ k'a fɔ an fana ni maliyɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen an ye mɔgɔ minnu enregistré fédération na o ye mɔgɔ 724 ani 24 o de ye bi o ka diplôme de bɛ olu bɛ baara ɲini na u bɛ stage ɲini o la u ma fosi sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sidi Mohamed Kulibali ni tun y'ale kan ye lujuratɔw ka ɲɛma don u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ bi jamana k'a kɔfilɛ la n bɛ ni sogo nɔfɛ tɛ min ye dɛ u ka fɛɛrɛ bali tigɛ k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na o y'a kunba de ye ni kɛrɛfɛdɛn n'o cayara i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna na maa dusukasibaatɔ bɛ caya n'o cayara basigibali a b'o wele ka ɲini an ka jamana ma caman bɛ don ko dɔw la k'a sɔrɔ olu hakili yɛrɛ kun t'o ye nka dɛsɛ b'o kɛ ni dɛsɛr'i ba si na i mamuso si mana sɔrɔ i bɛ sɔn k'i da balaw na o ye caman da kun ye ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ parti politique tɔn bɛ n'o ye yɛlɛma ye olu bɛ kɛ hakilila dɔw ta hakilila caman u tun ye i ka dɔn ka kalanyɔrɔ dɔ k'u dayɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la o min kɛra a kun ye jumɛn de ye nafa jumɛn de b'a la u kɛla ka fara ɲɔgɔn kan n'i ka kunnafoniya wele ka ɲɛfɔ olu ye o ɲɛma tun ye maa min n'o ye parti politique tɔn yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye parti yɛlɛma ɲɛma ye Dr Yusuf Jawara ko in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Kalanso an y'o fɔ ekɔliso jɔlen tɛ ka salle de classe ni banw ni fɛnw bila a kɔnɔ mais école min don école virtuelle don ko responsable b'a la conseil d'administration b'a la minnu chargelen don ka gérer direction b'a la ani chargé de programme b'a la minnu chargelen don ka réfléchir gɛlɛya minnu bɛ yen formation bɛ se ka ɲini a kɔnɔ cogo di mɔgɔ minnu bɛ se ka taa ɲini ka na formation animé a bɛ animé cogo di a bɛ animé yɔrɔ min na parce que o bɛɛ ye fɛn ye ni mɔgɔ ma bila o bolibolo la an tɛ se k'olu kɛ donc olu bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ pour nous permettre jamanadenw ka degun min ye renforcement niveau ye k'o dɔn k'o module labɛn maa minnu cɛsirilen maa minnu bɛ se ka baara kɛ ɲa ka t'olu fana ɲini pour que an kana se ka na olu bila ka se k'o former a bɛ se ka kɛ salle kɔnɔ comme an bɛ se ka kɛ bi ala ye fɛn wɛrɛw d'an ma min ye réseau ye mɔgɔw bɛ se k'u sigi covid y'a jira ko fɛn minnu bɛ se ka développer ka ɲa donc an bɛ se k'an sigi salle kɔnɔ ka mɔgɔw organiser région kɔnɔ ka mɔgɔw récolter en dehors du pays pour ka expertise ta minnu bɛ jamana wɛrɛw la minnu bɛ se ka formation ninnu animer an fɛ même à distance donc voilà un peu globalement an bɛ fɛ ka organiser cogo min kalanso ɲɛsinnen don bɛɛ ma an y'a fɔ n ka ɲɛsinnen don an ka parti kɔnɔdenw ma an ka parti ni parti wɛrɛ parce que bi n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔ dɔ de kan ka kɛ parti la o ye citoyenw ka labɛnni ye bi an bɛ lagosi a la kosɛbɛ mais ne hakili la parti dɔw b'a kɛ mais ka officialiser ka formaliser comme ça ka surtout créer a la surtout ni papier b'a la parce que parti kɔnɔ o bɛ yen mais nin kɛlen ninnu y'a fɔ parti créer parce que a récépissé b'a bolo pour que a baara kɛ nin question ninnu kan donc ne bolo a chargelen don o la fɔlɔ filanan o ye ka citoyen domaine wɛrɛw la ka renforcer min y'an ka culture ko ye min y'an ka compétence technique yɛrɛ ye parce que souvent i bɛ kalan kɛ mais i bɛ bɔ ni niveau min ye kalan na a t'i dɛmɛ souvent ka fɛn caman kɛ k'i dɛmɛ k'o tɔ renforcer kɛnɛma pour que i ka se k'i jɔyɔrɔ fa comme il faut bon ka citoyen labɛn domaine wɛrɛ la ka sensibiliser ka pousser a kana i sigi ka jamana lajɛ ten a seko ye min a ka se k'o kɛ parce que ne bolo an bɛ yen an ye constat caman kɛ mais véritablement fo an ka bouger de o bouger o tɛ se ka kɛ n'i ma labɛn o côté bɛɛ la cɛ labɛnnen na véritablement on bɛ k'u labɛn pour que jamana gɛlɛyaw fana ka se k'u niyɔrɔ fa. Parti yɛlɛma ɲɛmaaba Dr Yusuf Jawara ni tun y'ale kɛ o y'a fɔ cogo min na kalan min n'i y'a sɔrɔ n'u b'a ka baara sigi sen kan ni fotodenw ka ɲɛta don ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Julatɛ Jakite mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an bɛ taa Alizerikaw fɛ yen nɔ
sibiri tɛmɛlen wasaden kalata tun bɛ Algérikaw fɛ nka Algérika caman ma sɔn ka taa kalata jɛkulu min bɛ wele ko mouvement contestataire du Hirak olu ni gara dabaga dɔw ma sɔn ka ni kalata la kodɔn kalata kɔlɔsili cakɛyɔrɔ min bɛ wele ko autorité nationale indépendante des élections bakuruba fɔla an ko a ma ko ANI o ɲɛmaa Mohamed Chorifi y'a jira k'a fɔ ko 100 sigila ko maa 30 de kalata o kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire sibiri tɛmɛlen Côte d'Ivoire marabolo min bɛ wele ko Tehini n'a ni Burkina dancɛ man jan Côte d'Ivoire wolomasiri taba dɔw ka bolifɛn tɛmɛtɔ yen fɛ u ka bolifɛn yɛlɛla mugujugu pɔrɔnta dɔ kan o kɛra sababu ye ka soldat 2 ani gendarme 1 bɔnɛ u ni na o kɔfɛ an bɛ taa Niger juma tɛmɛlen sufɛ ka dugu jɛ sibiri la marifatigi cɛ 2 minnu yɛrɛ tun bɛ moto la olu ye marifa ci Niger wasabulon ɲɛmaa Seni Umaru ka so la o kɛra sababu ye k'a ka lakanabaga 1 bɔnɛ a ni na ani ka 1 wɛrɛ jogin nin kibaruya lasera Seni Umaru ka conseil dɔ fɛ min bɛ wele ko Useni Saratu o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Urandakaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛlen Uranda gouvernement y'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana ye Antoine Anfré suganti ka kɛ lasigiden ye Uranda kɔnɔ hakilina jigila kabi san 2015 lasigiden tun tɛ Faransi bolo Uranda kɔnɔna na ka sabu kɛ ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya ye barisabula ko Faransi sen yira Urandakaw ka san 1994 kɛlɛ la karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala julacɛ jakti cɛ kunnafoniw na an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala ka basigi ni lafiya k'o cogo ko an kɛ jamanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni ko dugu dɔ ka jan dɔ b'o ɲɛfɛ ala ka basigi ni k'o ni lafiya k'o nati